Imprime service cakɛda n'o ɲɛmaa ye Sangaden ye, u ye kɛnɛya sabati minɛ caman di San PMI central ma. Jigini tabaliw, bana sɛgɛsɛgɛlanw, banakisɛ sɛgɛsɛgɛlanw, wotorow, o ni a ɲɔgɔnnaw. A kɛra tare ye san kɛnɛyako ɲɛmɔgɔw bolo, sabu minɛnko dɛsɛba de tun bɛ u la a bi san caman bɔ. Ni minɛn ninnu bɛna kɛ nafaba ye san mara kɛnɛya sabatibaaw bolo. I b'a dɔn an sigilen bɛ Bamakɔ yan, an bɛ kibaruya caman mɛn, musow jigintɔ ka fatu, denw ka fatu, ani banabaatɔ caman bi wuli ka taa Segu, Kucala ou bien Bamakɔ. An laɲini ye min ye bi, ka essayer ka baarakɛminɛn di an ka dɔgɔtɔrɔw ma, min b'a to kɛnɛya furakɛli caman bɛ se ka kɛ Bamakɔ san yan, yali ka taa Bamakɔ ka se k'o nɔgɔya. Ani ka furakɛli fɛnɛ sɔngɔ nɔgɔya. Bari ni minɛnw dir'u ma, a b'u ka doni fɛgɛya, a b'a to u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ sɔngɔ prix minnu bɛ da banabaatɔw kunna u bɛ se k'o nɔgɔya. Minɛn ninnu dili kɛnɛ, a kɛra kɛnɛ wasalen ye. San mara ɲɛmaw ni sigida ɲɛmaw tun b'a kɛnɛ kan. Jama bɔra kosɛbɛ. A ko bonya kama, dɔw ma se k'u ka nisɔndiya dogo. A hakili tora ko gɛlɛya bi a balimaw kan. N'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya bi CSCOM na yan. Gɛlɛya matériel ko dɛsɛ tun bɛ yan. Équipement caman tun bɛ yen nɔ, baara bɛ ka kɛ, a gɛlɛya bɛ yen. A bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ bɔ san yan ka taa fan wɛrɛw fɛ. Bon, maintenant ni ale y'o initiative sɔrɔ ka n'o matériel di san ma, déplacement nɔgɔyara. Ale ni hakilina ta ka na minɛn di dɔgɔtɔrɔso la, min ye san dɔgɔtɔrɔso ye n'an ko PMI central, centre dɔgɔtɔrɔso nin. A kɛra ko ye ko min diyara ne fo ka tɛmɛ. Parce que baara min don, anw bɛ jɛkulu kɔnɔna, an bɛ hakilina ye o jɛkulu baara ye. Ala y'a kɛ min ye CDPM Sanɲɛta ye, o ɲɛmɔgɔya kalifanen bɛ ne na, n'a fɔ ko président exécutif. An bɛ ka baara kɛ Sanɲɛta de kama. Siga t'a la, nin bɛna nɔgɔyaba de don san mara kɛnɛya baarakɛlaw ka baara la, jama furakɛliko ɲuman kama. Tokuna Sall, u ka cɛsiri de ye minɛn ninnu sɔrɔli nɔgɔya.